Bamako ana lamini na bolmada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ sunkalo la an na baara kɛ sunkalo tubabuw ɲuman na rythme na Boubacar i k'a dɔn sɛbɛnfuraw a sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ a fɔra de ko k'a lakali kunnafoni maa sɛbɛncogo fɔn fɔ la Boubacar i k'a dɔn a bɛ lakali o lakali cogo la a kun bɛɛ lajɛlen de ye bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ jamana a bɛ danganiya ani taabolo min na baara in de kɛ fo maa damadɔ ŋaniya o ka fara ɲɔgɔn la Boubacar Sidiki Sylvie Vartan a fana sunnen don hali ni tubabu su don olu ta ye tile kelen ye sɛbɛ don ayi ma a kan wolo bɔra a pasara o awɔ a pasara su in a ti tɔ to maa na koyi ayiwa Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa Dankɔrɔba sunkalo in kɔni mi k'a tɔ nɔɔni yan Ahmed ka kibaruya yɛrɛ kɔ ne kɔni ma foyi faamuya Ahmed ko la bilen e ko Ahmed a yɛrɛ tɛ ɲini ka dɛsɛ a ye ka dɛsɛ cogo di a bɛ filɛli kɛ ka filɛli kɛ fo a ka dɛsɛ k'i ɲɛ b'o yɔrɔ la n'i y'o ye maa na sunkalo la dɔrɔn ça va pas sun b'a kan Boubacar Ahmed Jakite bolo bɛ nɛgɛ la n'a ye yamaruya di kunnafoni an b'an jɔ a la ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant Boubacar nin y'a boli ko ayiwa siɲɛ 600 siɲɛ 90 ani siɲɛ 7 u ye dɔ kɛ maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Fali Kulubali Fali a ko i k'a dɔn nin ye ɲangata ye nin ye balawu de ye Boubacar an bɛ yɛrɛ ɲini na sabula jamana bɛ denkan dɔ min na Boubacar i k'a dɔn a ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ nka ni dɔ bɛna fara gɛlɛya kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn o y'Ala ka latigɛ ye o fura o bɛ Ala kelen de bolo siga t'a la EDMSA a bɛ ne ka waati jan bɔ Boubacar kuranko gɛlɛyara min ye kuran ye a tɛ labɔli kɛ Boubacar Sidiki a kɛn bɛ zani kelen ye ɔ fɛn minnu ni fɛn minnu barazolen don ɲɔgɔn na n'o bɛ kɛ sababu ye kuran yɛrɛ ka sɔrɔ n'a fɔra ko bondo yɛrɛ tasuma y'o minɛ Boubacar i y'a dɔn kɔni dɔ farala gɛlɛya ka gɛlɛya la min ye poste de centrale énergétique min ye kɔjalani kana jigila Boubacar i k'a dɔn e ko tasuma ma minɛden a kɛra n'a fɔ suyara ko sɛbɛnnikɛla ko a ko nin waati laban in na min ye Bamakɔ tasuma ko ye Ala de b'an bɔ a ɲagata kɔnɔ min ye Usumani Madani Sirifu Hayidara a n'a jɛɲɛw n'u ma nin ko in ɲɛɲini ka sara k'a ti gɛlɛn bɔ Bamakɔ tigiw n'u ma sara k'a ti gɛlɛn bɔ Boubacar nin tasuma ko in a ye maanifin kamana gan siga t'a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn tile damadɔ kɔnɔna na nin tasuma ko in a nana ni tiɲɛniba de ye jango Bamakɔ n'a lamini jumadon ni hakili b'a la février kalo tile 13 kana jigila Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye awa Guinée Conakry o sira kari belebele dɔ o sina ka mɛnɛ ti balawu k'a jeni fo ka taa se nɛgɛkuru ma Boubacar ma n'i ma to a la a ko ntɛnɛn min ye février kalo tile 15 k'a dugu jɛ a 16 la Dosolo Tarawele to a la sugu n'o ye Suguninkura ye o fana nana minɛ ka mɛnɛ ti balawu Boubacar i k'a dɔn jagokɛla min dahirimɛ tiɲɛna nafolo min tiɲɛna ye maa t'a da dɔn Boubacar o ma tile damadɔ bɔ kɛnkɛri 2015 Yirimajɔkaw fɛ yen sibiri sɔgɔmada joona Boubacar o na kɛ tasuma a ka balawu kɛ a siɲɛ 4 n'a ye kɛnkɛri belebeleba in ka sin k'o fana jeni k'a bɛɛ lajɛlen mugu Boubacar Sidiki i k'a dɔn n'a fɔra min ye o ma waati damadɔ bɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn kuran bondo o fana ka tasuma minɛ n'i y'a pɛrɛnk'a mɛn ko baw maa minnu b'a dafɛla la bɛɛ lajɛlen kamana kɔnɔ nin ye mun ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn kuran bondo ale de filɛ ka tasuma ta sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuran yɛrɛ i k'a dɔn a tasuma bɛ bɔ yɔrɔ min na ni nɛgɛjuru ni a maɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na Boubacar nin bɛɛ lajɛlen de sina ka tasuma minɛ ten sɛbɛnnikɛla ko hali potojan minnu ni kuranjuru bɛ sama ka taa o la o caman jeni na Boubacar Sidiki i k'a dɔn filijuru caman de tonnen ɲɔgɔn kan nin bɛɛ lajɛlen jenina k'a mugumugu sɛbɛnnikɛla ko mun balawu ye nin ye dɛ nka n'i ko ta k'a lajɛ ko bɛɛ lajɛlen n'a waati nin bɛna kɛ gɛlɛya kuraden ye kuran sɔrɔli la Bamakɔ n'a lamini na n'o tɛ faamaw kun y'a jira k'a fɔ sunkalo in na Boubacar Sidiki an yɛrɛ kun y'a kɔlɔsi o kuranko i k'a dɔn hali a kun bɛ ka a kun yɛlɛmana Boubacar Sidiki i k'a dɔn kuran sɔrɔli kun fisayara dɔɔni janko maaw mago bɛ se kuran yɛrɛ de ma kosɛbɛ sunkalo la funteni ka bon a gilasi ko a n'a sumaya ko o barika ka bon nka kunnafoniw kɔni na n'i y'a ta k'a lajɛ Boubacar Sidiki a na kɛ kuran yɛrɛ de kɛra sababu ye k'a yɛrɛ tiɲɛ i y'a dɔn kɔɔrikala ale de ka jugu fini ma Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko
centrale min ye Sirakɔrɔ ye ale de bɛ tasuma bila kana ye o de bɛ kɛ sababu ye courant yɛrɛ dita barika ka bonya Bamakɔ n'a lamini na kuma min ni bɔ kɛra kalama k'a fɔ tasuma bara ka muɲamuɲa a bɔra ka fanga sɔrɔ Bougazelli wele bilala tasuma fahalaw ma olu kɔni nana k'u seko damajira bɛɛ lajɛlen kɛ kabini 4h du matin fo ka taa se 8h30 dugu jɛlen kɔfɛ u sera k'a fa Boubacar gɛlɛya wɛrɛ min yera u bi ji ta bondo minnu na a dafɛla la Boubacar Sidiki u y'a sɔrɔ ji t'a la u y'a sɔrɔ ji t'o fana na o kuma u bɛ boli ka yɔrɔ jan de boli ka taa ji soli ni kana ji bɔ a kan Boubacar i k'a dɔn kuma in kɔni fɔ k'a fɔ tasuma mɛnɛna min ye sapeur pompier ɲɛmaaw kun bɛ yen EDM yɛrɛ a ɲɛmaa n'o ye commandant Madani Darabe a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn EDM ɲɛmaaso i k'a dɔn ɲɛmaa kolo gɛlɛn bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn Hélène ni Ala mana min kɛ o de don waati dɔ kɔni sera sa jateminɛ ka kɛ Boubacar Sidiki nin n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ kɛ sababu ye ka maa sɔn hakili nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugura l'indépendant bɛ u fo fasirikɛla n'o ye Falen Kulubali a ka foli bɛ kɛnɛ kan ni ye n tɛgɛ don ni saba bɛ bɔ saba minnu k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdangura Nouvelle Horizon Demba Kɔnte nin y'a ka fasiri ye o kɔtɛ ko n'Ala y'i ka kɛlɛ kɛ gileki bɔ t'i ma tuguni n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamana saba minnu farala ɲɔgɔn kan k'a to a da ko AES o don n'o ye Alliance des États du Sahel i b'a ye k'a fɔ anw ka nin jɛkulu belebele in diɲɛma kɛrɛnkɛrɛnyara min ye nanzarabilen ye u caman k'u ɲuguna tɔn in na koyi ka tila ka tɔn in tɔgɔ kɔni ta ni k'a sɛbɛkɔrɔ tereke duguma k'a nɔgɔ nka min ye AES jamana ye bɛɛ lajɛlen kɔni ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na bawo o t'o bilen kelen min n'olu y'u ka koso ni kasaw kuru ka bɔ an fɛ yan o kelenw b'a la ka segin ka na tuguni bawo n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ tarata don n'o bɛna février kalo tile 24 ma san 2026 min ye l'anglais ka jamana ye olu ka soldats ka kɛlɛdaga ɲɛma n'o ye chef d'état-major de la défense britannique ye farafinna tilebinfɛbolo kɔnɔna na a kɔni a nana ka se ka munumunu salo dɔ tangarabere talen b'a fɛ o y'a mun tɛntɛn ni ka se anw ka jamana kɔnɔna na a bisimilala anw ka mugutigiw ka ɲɛmaya bulon n'o de ye Umaru Jara ye Umaru Jara ale de y'an ka chef d'état-major général des armées ye wa min ye jalatigi maaba minnu bɛ anw ka sɔrɔdasiya o katimu o kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen welela Umaru Jara fɛ waasa dunan min nalen filɛ nakan ni nakun min b'a la a kana ɲɛfɔli kɛ a ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa n'i y'a lajɛ maa kofɔlen a fana ye général de brigade ye o n'i y'a lajɛ a cogoya de ye ko Tom Harper min ye chef d'état-major de la défense britannique ye farafinna tile Tom Harper e ko du jumɛn maa don anglais fɛ kɛ Angleterre ka chef d'état-major de don an tɛ ka café min sabali sa Tom Harper i ko Nick Jagger américain ka cɛ jide i ko que n'o ye café min l'Amérique jamana kan an y'an burger dun an y'a dun daba New York Happen City i ye tɛnɛ dɔn an bɛ sunkalo dilan o mɛnna koyi bamananw ɲuman na wuya man ɲi awa safuru la ye min ye général de brigade Tom Harper ye chef d'état-major de la défense britannique farafinna tilebinfɛbolo kɔnɔ a bɛ munumunu salo la a n'anw ka ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye n'o y'an ka chef d'état-major général des armées ye n'o de ye général de division Umaru Jara ye ka taa se an ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔw ma ka taa se min ye a bɛ se ka fɛn min fɔ o de ye a nakan ni a nakun ye fɛn min dɛ o de ye anw ka jamana o ni Angleterre olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma in na fɛn min bɛ bɔ a kɔnɔ i bɛ o dɔn wa o de ye anw ka bɛn ni kelenya ka se ka sinsin halisa filanitɛriya min bɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔla MINUSMA gɛnna ka wulu sɔn a nɔfɛ i y'a dɔn olu ka kɛlɛdenw tun bɛ MINUSMA cɛma o bɛɛ lajɛlen kɔni ye koso ni kasaw fara ɲɔgɔn kan fo ka kabi san 2025 ka na 2026 in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ l'Américain kɔni segilen bɛ ka na ni fanga belebele ye min kɔni n'u b'a fɛ anw ka teriya a ka dili ka don ka taa fɛ wa anw mako bɛ fɛn minnu na o n'u bɛɛ lajɛlen ɲini
ni ko o di ama namba yi e ko ama munumunu salo ke école de maintien de la paix o konna na wa atara e nyefolu kala aye lokoli inzigi kunye fami ye beni keleya mamunu be bo jamana to ala ya ni ga ta farafina gungana na walima jamana waroka kele bana ani hagilna jolo munum be école de maintien de la paix ali blonden be la nunu bele jele termena aye waka jirasa ka fo mi onga jamana ye amma mako be femina no de jatiga wale bara bulu dabo olu ka kele ka bo jamana selege nani ngono ko anglais ka jamana o kani ciden sababula be no jo on tongoro wasa mi onga laini chama o ka se ka sabati ma be se ka fo mi ye fiye nana nyosurula bulo soro sana go o mi onga wuli ka jo ayasi jamana saba an diga ende an yere la wa ma mi be an tongo fe na yere jigi dambo ka no ya ndeme ka kokuma chama boloturu o de irisi jamana ye ka on bolo to o bolo aw na fori ga boy ka ta yere soro fa wara fe wa bon ka be ale nazara da ni ya dele ka ni ga jamana ka be amma ko be fen dola abi fe no fe ni ya se bakoro laje ma ko fole ibe attaché de presse anglais Angleterre jamana to ala olu ka ci olu fana ka nyema bade ni na ko ma ko chef de la coordination des attachés de défense britannique en Afrique ni yo o laje ale ko ni ye olu kuna funu dilaw no de ye kele bunagun sanfela la ani kanago bunagun sanfela la olu munun be Angleterre ka jamana ko nana o ma munun wara munun terter le meje fa wara fe olu ka nyema de ni ma ko fole ye fara bina tele bi fe bulo kono ni mbele jele ba jira sa ka fo ISI ate galon kangoi o ha kilna na kunglina o de jamana donga sego ga yere ya soro an ga dugu goro na fulo ga kanta ye akada ye tukum na ba kete wa mami ni koni ni bo oku e na umbe ku kene kele konnana ga ni ba fede ki denga na kana kuma chama vo wasa ka sega fero o matu na fo sanjando na o bana peu mi Union Européenne no fara jela kele ya tombai o jamana o muga ani wolomla e ko lu fana ma chide bla kana wa e ka ko o fana ye mi ye la mariko ga fana ga chide e terega koro no ni chekeri o fana munumunu salo ga ni mbele de undara e ndagala ma udo biya de aywa kakala koro kwa kana ndeme kelela na no ke mana ko ke anga jamana ka ke roi ma kunda kono da andeuna ai na deunda kata utito ya de nam ni wiye sabe mi na ya salo ga bo nouvelle horizon kono de ma konte aka fasiridu ni ya me ko suba gerejege kadi abe dugu mina jama de ka chai kana siga ne ko bala to ko be wa martirigi ni ya me ko suba kulo gele suya ju ye klishi de goy wa sirigi membolo kari kadu mi boni sebe mi nuka ma indépendant abolugo baworo keme saba chien bi ko nondo ani chien wolo ma mi nyene zebe atwa de ko ablay a jamu ye ko jara ke ko ay nan deme kenga warafa ko ka sura kungulo bi yera bolo wa sirigi ka do to abuwo American wo mama bina kibina an deme bi mo sirki ka do deme folo bora an yeru la sabla wara kungolo ba mulo ni mi se ka se karisa walma ka ko kari e ko ke sigatola o sirki akika do zanjabugo kle fly na ka do kunga bore ba manji majuro jolu bi cheke mebo ukumbi bembembe la ufara le do nyanga ka fo ku bina bingali ke ika do yanfulla ana lamini yaro zanjabugo yere ika do aleni yanfulla bi danjela bo sirki mami nu kele me ku ka jugu tigɛ ka fɛrɛ jugu tigɛ olu t'a dɔn k'a fɔ subaw bɛɛ sankolo la u bara k'u lajɛ u ma kɔrɔt'u ma koyi Boubacar ke Zanjabugu mami n'u nana fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn k'u bi labɛn kɛ u dafalen ɛlɛ ni sisan an ka dabali ɲɛna maa ɲɛtan na Boubacar i k'a dɔn yan ka di yen ye sanfɛmɔgɔw ye ɲininkali kɛ i k'a dɔn ala ko k'a ye tan di baara ye Boubacar ni u y'a suru ka suru kan maa kelen t'u la min y'i nɛn nɔ o yɔrɔ in na Boubacar sabula maa t'u la min ye dangɛ hɔrɔni bɛɛ i k'a dɔn su damanda ani marifa ani bolona mina u y'a bɛɛ lajɛlen daji. n'i bɛ su de sarada i b'a fɔ division. Boubacar chef d'état-major général de l'armée u y'o kunnafoni jɛnsɛn a ko Mali yɔrɔ kɔni den k'i ka jan walima yɔrɔ bɛ yen k'o ka suru ko maa de bɛ to yen Boubacar o ma tɛmɛ tile fila kan. Pick-up wulu bana dɔ fana o dogolen bɛ jirijuba dɔ dafɛ Boubacar olu fana kelen bɛ ka labɛn kɛ labɛn min kɛlen do fɛ Boubacar n'a kun ɲɛna ko cɛjuguba sabula sɔsɔlen do marifa cɛjugu de la i tulo ma jɔba nin min ye pistolet mitraille PM min ye mitrailleuse PKM la hawla wala quwwata illa billah lazim
mitrailleuse 12,7 mm bɔgɔsiri k'i k'a dɔn matelaw a n'a nɔnafɛnw nin bɛɛ lajɛlen dekun faralen don ɲɔgɔn kan sa elɛn u b'a fɛ ka janfa boloda ma min ni l'armée ye kunnafoni sɔrɔ bɔgɔsiri k'i sabula a nana ye k'a fɔ ninnu bɛ wuli ka jɔ min na u finma bi taa ka segin la maa ɲumanw tɛ o yɔrɔnin bɛɛ bɔgɔsiri k'i k'a dɔn koro kɛr'u la sɛbɛnnikɛla k'o ma waati bɔ i y'a dɔn kalan na min ye Yabula mara ye sɛbɛnnikɛla ko o kunnafoni jɛnsɛnnaw bɔgɔsiri i y'a dɔn bingani dɔ kun kɛra ka ɲɛsin yen gendarmerie so ma u kun ye mobili kelen joint ye bɔgɔsiri k'a dɔn u b'o o janga walaki ni ayiwa o maɲa na bɔgɔsiri k'a dɔn u taara fara ɲɔgɔn kan a bi cɛ 50 bɔɲanko bɔ sɛbɛnnikɛla ko ninnu kun ye Buguni n'a lamini tɔɔrɔ cogo min ka dugu ta ka mɔɔw sɛgɛrɛ a barika kun bona sanfɛmɔgɔw ye ɲininkali kɛ Ala la Ala ko ni ka dugawu b'a fɛ bɔgɔsiri n'u ko law bɔgɔsiri k'a dɔn cɛ min n tora o yɔrɔ la u ka ca maa 50 ninnu ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ Buguni mara in n'a lamini na citerne minnu bi tɛmɛ ka bingani ta k'olu sɛgɛrɛ bɔgɔsiri i k'a dɔn jɔ ko Ala de bɛ se ko la a ko an bi donni na ko bi an ka sɔrɔsikulu nin tile damadɔ in ani nin duwaku damadɔ in na cɛ min kɔni fara Bamanji la bɔgɔsiri ka fanga bonya dɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ Tunkara l'indépendant bɛ o fɔ ko tɛ maanifin kana se kilisi la nka fɔ nɔfɛ Ala kana maa kɛɲɛ o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le matin Sori Jakite nin y'a ka fasiri ye Sori Burama ko min ye mobile monnaie ye n'an k'a ma ko Wave ko a ka tosira tɔ k'an k'o kalaya dɛ bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min anw ka jamana cakɛda bolofara min bɛ yen n'a bɛ wele ko DGCC i y'a dɔn ka se ka bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ jago sira kan ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ɲɛsin bɛ o ma i b'a ye k'a fɔ DGCC miyankakɛ dɔ bɛ yen Zedon danbɛlɛ kabako Zedon a tɛ yɛlɛ o Zedon tɛ yɛlɛ il a de la peine à parler Bɔgɔsiri wa ye maa ye ko kuma ka gɛlɛ a ma i méfie a la non Zedon la c'est un sorcier nin ɲɔgɔn na baarakɛla miyanka si je m'abuse miyanka de don o de don kɛ miyanka don Zedon nam min ye Wave ye kangarida kan kun bɔra ka bɔ DGCC fanfɛ ka ɲɛsin u ma ka bi février kalo tile 2 san 2026 n'o ye décision numéro 2026 ye 001 min kɔni n'o o ta la DGCC fɛ ministère de l'industrie du commerce to a la wa n'i y'a lajɛ tile 15 o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw nana bɔ ni jaabi min ye ka bɛn février kalo tile 17 ma san 2026 o de ye ko Wave dɛ a ɲɛmaya bulo olu DGCC kɔni kun bɛ kangarimada kan ni hakililasɔn min ta ka ɲɛsin o ma k'u t'a la ka kɔrɔfɔ in o t'a la k'a labato o labatobaliya a kɛra sabu ye o ka sariya bolo wɛrɛ ta min bɛna kɛ sabu ye Wave a k'i damakɛ i n'a fɔ Move Money ka taa se Orange Money olu b'a la ka taama ni sariya bolo min ye faso Maliba seleke 4 kɔnɔ a k'i bila o minɛn kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi maaw nan'u ka wari bila walima n'u bɛ n'u ka wari ta 100 sara la kelen min bɛ tigɛ a la n'o ye 1% ye o de kɔni ɲinina DGCC fɛ ka ɲɛsin Wave ma Wave ko anw bɛ 1% ye hali ni wari talaw ma o sara anw ye dɛ anw yɛrɛ b'o bɔ an dufa kɔnɔ ka di aw ma sisan min ye sariya mais munna ɲumanya kɛ den mana ko diya ka tɛmɛ a ba kan subaya ko bɛ sɔrɔ i tɛ suba ye e bɛ se ka na kɛ jagokɛla e nana wari ɲini 1% min bi tigɛ a bi bila jamana ka wagande kɔnɔ a bi bɔ client kun i ko hali client b'o 1% min sara ayi e yɛrɛ de n'o sara client nɔ na o tuma e bɛ tɔnɔ sɔrɔ cogo di i b'a sɔrɔ ale ta in ala ko ye sa toi tu fais ça pour gagner e nana i bi feere sanni feere de don mais e bɛ wari sɔrɔ cogo di a ka gɛlɛn i bɛ ka mɔgɔ sara cogo di nin ko in yɛlɛn dɛ Wave ka tiɲɛ fɔ an ye naam min ye DGCC ye ale y'a jira k'a fɔ sariya bolo in ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jamana kuntigi n'o de ye caman fɔ ɲɛmaa ye général d'armée a ye hakilina dɔ ta n'o ye ordonnance dɔ ye o kɔni n'o ye ordonnance numéro 2025 ye n'o ye 008 PTRM min kɔni taara février kalo dɔ tile 7 san 2025 a kun tɛ dɔwɛrɛ ye tɔrɔmɔɲɔ n'an bɛ taa ta a kɛra Orange Money
CFA o a kɛra mugu mɔnɛ ye o hali weevu dɔrɔmɛ kelen n'o de 1% ye dɛ o ka tigɛ mayaki k'o bila wagande kɔnɔna na min ye weevu ale ko dɛ ko o dɔrɔmɛ kelen minnu bɛ o kɛmɛ kelen min bɛ tigɛ a la jɔn ko ala k'ale yɛrɛ ni jɔn n'o ye DGCG de ko ko kalonbaw da koyi bawo min ye aw ka wari ye nin taabolo min filɛ nin aw la ni fila tɔ ninnu kun b'a k'a kɛ nin cogo in na ta ko yalima k'aw kun tɛna sɔrɔ o ye kuso ni kasaw kuru ka taa u ka jamana kan wa o min taabolo filɛ nin ye jamana sariya bolo de y'a fɔ sa k'a fɔ n'i kɔni n'i ma ɲɛ bɛ jago kɛ jago bɛ kɛ ni sariya ni danganiya minnu ye e kan k'o siramisɛn ni kumaba bɛɛ lajɛlen ni ka o labato nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ fana min ye DGCC ye e ko a ma sɛgɛsɛgɛli kulu dɔ sigi sen kan wa n'o ye équipe d'enquête dɔ ye o sigila avril kalo tile 3 san 2025 wa a tola senna fo janvier kalo tile 21 san 2026 i b'a ye k'a fɔ kalo 10 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na a yela k'a fɔ min ye weewu ye dɛ min y'u ka source de financement ye a sugu dɔlen dɛ wa min y'u ka bin ye sanga n'a ka waati opération n'o bɛ kɛ n'olu jɛn bɛ u ka kɛmɛ dɔrɔmɛ kelen min bɛ ta a kan k'olu jɛn bɛ o kɔ o kɔni k'a bɛ bin de ko fɔ wa min ye kɔni n'a ma ye k'a fɔ i bɛ bin jamana sariya bolo fana kɛn bɛ k'a jira entreprise walima kɛnyɛrɛ jɛkulu ne de kɔni bɛ nafolo ɲini walima i bɛ jago kɛ ka tɔnɔ ɲini n'i bɛ bin dɔrɔn min ye sariya bolo ye o b'a jira k'a fɔ e k'i ka da ani ka fenêtre k'o bɛɛ lajɛlen datugu ni ka taa n'i yɛrɛ ye nka ni jɛnna n'o bin o bin bɛ nɔrɔ bila ni nafolo min ye o nafolo in bɛ bɔ fa min fɛ i kan ka ɲɛfɔli de kɛ o kan o bawo n'o ma kɛ anw bɛ jamana min kɔnɔna na bi n'o ye wulikajɔ n'o sabati bɛ jamana seleke naani kɔnɔ ka se ka jatigɛ wale ni k'o taabolo caman kɛlɛ ani taabolo jugu wɛrɛw bɛ minnu sugu dɔn dɛ o hakilina ninnu yalima DGCC sigan t'o de ma k'a fɔ ko min ye weewu ye k'a bɛ fɛ k'o sira don taama wa hali n'a sɔrɔla a ma dankɛnɛmaya nin ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ le matin kɔnɔ Sori Jakite a ka fasiri weewu yɛrɛ mun ye ayiwa jɔnniw don a wari bɛ bɔ jamana jumɛn na ɲininkali jɔn ni jɔnni b'a la ɲininkali o ɲɛ ka ɲini n'o ɲɛ dɔnna Bougazelli maa a bɛ se ka taa a bɛ komi n'i taara n'i ɲininka foro kɔnɔ e ye malo san a kilo 50 i nana a kilo feere 45 o bɛ kɛ cogo di o kɔni o ye bi de ye bon o bi e b'i nafa jumɛn sɔrɔ o la foyi i dun mana k'a fɔ k'i nana fɛn di mɔgɔ ma wa ma nin kana lila i kana lawo fondation tɛ ɲumanya bolo tɛ fo wari ɲini sira di mais il y a quoi en réalité faamaw kan k'o de ɲini ka ɲɛfɔli kɛ Bougazelli ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'express teliman kɔrɔ wa kari k'a dɔn min ye sɛbɛnkɔrɔ in ye nana don taalen ɲɛfɛ n'a a bɔra hakɛ min na n'o f'i ye Musa Jara Musa nin y'a ka sɛbɛn ye Bougazelli k'a dɔn hakili ɲuman baara ɲuman sɛbɛnnikɛla a k'i k'a dɔn an ka jamana ministre min bɛ nafolo kunna a ko min ye jamana ministriso bɛ yen a bɛna a bɛɛ lajɛlen sɔn miliyɔn kɛmɛ Bougazelli k'a dɔn kun b'a la n'u ma ɲɛ k'a fɔ u bɛ fɛn zan min bɛna ministère ka ayiwa kutumu kɔnɔ a ka kɛ jamana yɛrɛ fɛn minnu bɛ dilan an ka jamana kɔnɔ fɛn minnu ayiwa n'u bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ miliyɔn kɛmɛ in i k'a dɔn a bɛ dabɔ olu de sanni ma u k'o de ma consommer maliyɛn Bougazelli nin hakilina min filɛ nin ye nin hakilina ɲuman ye nin kɔni bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn foroba cakɛda mangani minnu bɛ yen ani kumaba minnu bɛ yen n'o ye petite et moyenne entreprise PME a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn olu ka yiriwa sɔrɔ kosɛbɛ sabula min ye ɲɔgɔn da kɔkari ye o bɛ bɔ a la a fɔra de wari in ka to jamana kɔnɔ cakɛda minnu bɛ Mali fɛnw dilan Bougazelli ni sanni bɛ kɛ a ka sa olu bolo Bougazelli k'a dɔn ministre de l'économie Bɔbɔkɛ Bilen Sanu i k'a dɔn nin kuma in kɔni waa fɛ maa minnu bɛ ko kalama bɛɛ lajɛlen ko nin bɛ kɛ sababu ɲuman ye sabula min ye wulikajɔ ani dɛmɛ ye ka ɲɛsin an ka foroba cakɛdaw ma Bougazelli minnu kɔni n'u b'an ka forobafɛnw de bɔ fɛn minnu bɛ seli an ka jamana kɔnɔ walima minnu bɛ dilan an ka jamana kɔnɔ olu sanni a bɛ kɛ sababu ye min b'a to o bɛ yiriwa kosɛbɛ n'o tɛ minɛnjugu tali jamana kɔ kan wari de bɛ bɔ Bougazelli k'a dɔn minɛn minnu bɛ na i k'a dɔn a tɛ k'a nafalan ye ni minɛn in bɛ bɔ jamana kɔnɔ Bougazelli lait ni a bɛ n'a fɔ sisan n'a fɔra ko nemuruba ka san Maroc nemuruba tɛ dɛ a bɛɛ bɛ don an yɛrɛw ka nemuruba o don
i y'a faamu sa n y'a faamu ça c'est les produits locaux Baba Sidiki nka nin kuma in kɔni fɔ a ye dɔw tɔnsi jɔ sabula ɲininkali caman de kɛra Mali ye jamana ye Baba Sidiki n'a fɔra ko nin ɲɔgɔnna kɛra warimugu dalen don karisalakaw bolo Baba Sidiki min fana fɔra ka d'a kan ɔ min ye cakɛda minnu kan ka sugandi ni sanni bɛ kɛ olu bolo Baba Sidiki ko olu bɛna jira k'a fɔ nin sanni de bɛna kɛ ninnu de ka minɛn bɛna san a k'o de ye fiɲɛba ye sabula n'o kɔni kɛra Baba Sidiki o ye hi de kelen foroba nafolo in kan sabula an ka jamana foroba baarakɛlaw minnu kan ka commande kɛ Baba Sidiki k'a dɔn olu tɛ siran ko ɲɛ jagokɛla minnu bɛ nata bolo kan Baba Sidiki k'a dɔn u bɛ bɛn ko la u k'o de ma to a ka na surfacturation o y'a daminɛnen ye Baba Sidiki minɛn ɲuman yɛrɛ sɔrɔli ɲɛ bɛ tugu o kan ɛlɛ ni ninnu ka wari bɔ wari min bɛ bɔ an bɛ t'o tila ni ɲɔgɔn cɛ Baba Sidiki a ko i k'a dɔn o ye ŋanaŋanamu daminɛnen o tɛ kelen ye a k'o jate kan ka minɛ n'o fana y'i bɔ a la Baba Sidiki i k'a dɔn cakɛda jumɛn ni jumɛn bɛ taa u bɛ taa kun jumɛn in na min ye feerelikɛla min ni min bɛ taa olu bɛ taa dalu jumɛn in na mun de bɛ f'u ye bɛnkan dun bɛ kɛ jumɛn ye o tɛ kelen ye Baba Sidiki a dɔw yɛrɛ b'a la i b'a ye k'a fɔ laban bɛna minɛnkolo de ta k'a di minɛn minnu yɛrɛ i k'a dɔn ni jɔyɔrɔ t'a la nafa t'a la nin sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen de bɛ sen na o fana k'i bɔ yen Baba Sidiki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min y'an ka jamana ye nin ɲɔgɔnna ko caman de la ka kɛ k'an ka jamana fɛnw k'u don ba la an ka jamana fɛn minnu bɛ sɛnɛ an fɛ yan k'u don ba la fɛn minnu bɛ dilan an fɛ yan k'olu don ba la o ka ɲi kɛ Baba Sidiki o ka ɲi fo k'a fɔ k'a to ten Baba Sidiki nka minnu ni minnu b'a baara kɛ a n'a wari bɛ taa di minnu ma n'olu ma kɛ maa cɔrɔnen ye u b'a nege bɔ n'olu ma kɛ maa ladiri ye Baba Sidiki a bɛ kɛ negebɔlen ye u bɛ wari in da k'a tilew ni ɲɔgɔn cɛ ten kamara sɛbɛnnikɛla k'o kuma jɛrɛjɛkulu de kan ka sigi jɛrɛjɛkulu min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ walima u k'a kɛ sugubulo dayɛlɛlen ye ne ko anw mago bɛ nin na jɔnni ta da ka di jɔnni de ta ka ɲi o de ye marché a ɲumanba bɛɛ y'o ye nka n'a fɔra déjà fournisseurs ka choisi Baba Sidiki o ye kɛlɛ tiɲɛnen o tuma minnu bɛ commande kɛ sa ministère ni fɛn ninnu na u n'olu fournisseurs bɛ bɛn ko la u b'a bɛɛ halaki ka ban a bɛ sɔn ka kɛ dɛ non ayi a bɛ sɔn ka Maliyɛn bɛ siran ko ɲɛ sauf que kɔsa in na dɛ faali min daminɛnen filɛ nin ye ani i bɛ minɛ ka don kaso la k'i lebu fo n'u siran n'o ɲɛ e ko o tɛ Tawudeni kaso in o t'a jɔkura ye n'o tɛ miliyari min b'a la ka tunu kɔsa ninnu na a da ka bon an bɛ sunkalo dilan e ko Tawudeni kaso o ka jan o i minɛ ni k'i don avion kɔnɔ an ka wari t'i perdre yan essence kérosène na kɛ avion na ka taa ni fo Tawudeni mais pourquoi et on va mettre des militaires là-bas pour te garder olu sara n'u ka balo a ma nɔgɔn min y'a nɔgɔman da ye n bɛna lalomaya kuma de fɛ fura t'a la o kɔ ça 26 mars omnisport in dɛni yan k'a kɛ public ye i minɛna dɔrɔn i ye wari don à un certain niveau k'i bɛ bouger de mugu bɛ t'i la bilahi lezi n'i ye kelen ni fila fa sisan yala Maliyɛn o bɛ foroba wɛrɛ an bɛ siran min ɲɛ o ye saya de ye i bɛ fa sini non wallahi n'o daminɛna sisan o tɛ peine de mort rétablier mais c'est tout n'a ma kɛ tan a ma ɲi il faut ça jamanadenw ka faamuyali kɛ hakilisigi ka na Baba Sidiki n'o kɛra n'an ye san damadɔ k'o la Ala wari bɛɛ b'u yɛrɛ u bila yɔrɔ sɔrɔ sisan non a tɛ courage la bilen hali an minnu bɛ koloba kalaba la cɛw 1000 di yan an bɛ siran o bɛ dabila a bɛɛ bɛ dabila mais non il faut ça nin yɛrɛ hɛrɛ yan kabini an sifin fo ka na si jan an b'u sonyali kelen min na an b'o kelen la a man kan dɔw bɛ si ka baara kɛ dɔw bɛ si ka boli dɔw b'o nanama sumalen ta k'a dun dɔrɔn k'u sigilen awɔ hali t'a dɔn k'u ye o tɛ siran et puis chose bizarre Baba Sidiki Maliyɛn de tɛ siran miliyari sonyani ye k'a dun 1 milliard 2 milliards u yɛrɛ ka kɔrɔfɔ t'o ye ko n'i b'a suɲɛ k'i b'a caman suɲɛ walasa n'i donna kaso la bɛɛ kɛ mun ye dɛ ɲininkali i b'o bɛɛ suɲɛ i b'o bɛɛ kɛ mun ye nata kɛ ɲininkali i kɔnɔ ti fara ayiwa Baba Sidiki sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye jamana faamaw ye olu kɔni b'a dɔn k'u se kɛ a tɔ kɔni bɛ mɔɔw bolo nka hali bi n'a ka bi ni wulikajɔ ma bolo da Baba Sidiki i k'a dɔn cakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'olu bɛ nɔbɔli kɛ n'olu bɛ jateminɛ kɛ a ko in kana k'olu kɔ dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ fournisseurs de bɛ choisi kabini sisan nka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw u k'olu wele bamuru ka di u ma Baba Sidiki i k'a dɔn sugubulo dir'a ma joli don Baba Sidiki minɛn min n'a nana n'a ye minɛn in bɛ mini ɲuman don wa i kolo don wa jɔni ni jɔni de ye marché in di Baba Sidiki a ko i k'a dɔn nin damanda de bɛ kɛ sababu ye min b'a to sira bɛ kɛ a ko in bɛ ɲɛ nin kun ye an ye min bɔ express kɔnɔ
telimangoro karamɔgɔ dɔ tun kɛra express an bɛ u fo ko ni ye farilangolon fila ye bolila ɲɔgɔn nɔfɛ kana ɲininkali kɛ ɲɛfɛma o jalaki don kɔfɛma fana a bɛ se ka kɛ dɛ a dege tɛ na ni ko i ti farana na taa dɛ Astagfirullah. Astagfirullah. An bɛ sunkalo la. E ka nin dalen dalen ɲuman ye o. Dalen ɲuman tɛ cogo di? Ɲɛfɛma jo t'a la. Ni kɔfɛ ma ko ne kun ye a ci ɲɛnabɔ a bɛ se kɛlɛ ma. N'i y'a ci ɲɛnabɔ ni ko a ti dabila kun n tɛ ɲɛrɛ ɲina. Asafu jayi. Astagfirullah. N'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn min fɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko info matin. Astagfirullah. Astagfirullah. A tun ka concentré ye kuma jugu fɔ. An t'a bila yan fɔlɔ. Ka da mun kan? I sɛgɛnna. N'i sɛgɛnna n'a y'i diya an ka fiɲɛ sama. An ka taa fɔlɔ. N'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko info matin. Sɔgɔmada la kunnafoni. Info matin. Sɛbɛn wɛrɛ in y'a bɔli ko 7,000 881. U ye dɔ kɛ. Masirikɛba o de ye Saba Balo ye. Saba ko. Saba ko. Min ye wulikajɔ ye tile 10 Sugunikura o jɛnilen kɔfɛ. I b'a ye k'a fɔ anw ka jamana ɲɛmaw jɔn ko Ala o wulila o wulila ka anw ka Sugunikura jagokɛlaw minnu ka yɔrɔ jɛnna k'u tulo magɛn. Wa n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ caman ye o kɔni b'a la ka kɛ. Nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ min ye Mairie district délégation spéciale min sigi bɛ yen n'i y'a lajɛ o kɔni ɲɛma o wulilen bɛ k'i jɔ ka commission dɔ sigi sen kan. Commission in ka baara tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye. Commission in n'i y'a lajɛ min ye président du collectif national des acteurs des marchés du Mali o ɲɛma o de ye Ablaye Cissé ye o bɛ a kɔnɔna na wa min ye CNT o membre fana don wa min ye maaba caman ye ninnu bɛɛ lajɛlen n'o service technique ye ka taa se maa minnu bolominɛ fana jɛni na olu ka cidenw bɛna ye commission in kɔnɔna na o kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi maa minnu ni tiɲɛni donn'u kunna sugu jɛni in sababu la n'a tile 10 ye bi ye i b'a ye k'a fɔ dɛmɛ min n'o sera ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ tila o ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na k'a sɔrɔ damakɛli o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka timɛ dɔ ta kana caya ni dɔ ye. A ma ɲɛ. U ye kojugu de kɛ. Cogo di? Sugunikura maa minnu ka minɛn tiɲɛna maa minnu ye ɲangata sɔrɔ Boubacar ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli in de ye problème yɛrɛ ye. Identification in de bɛ kɛ o ka sɔrɔ ka hakɛ ɲini k'a dɔn. Mali problème Boubacar je vais te faire une statistique. Sugunikura kɔnɔ c'est-à-dire que il y a pas d'alignement fixe. Il n'y a pas de numérotation fixe. Soroba ɲaami don mɔɔw sugulen don ɲɔgɔn na et là ça c'est un défaut. Ni ko sisan hali bi dɛmɛ kɛ min ni min ye ɲangata sɔrɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ o. 1,5 million bɛ dɔ ka magasin kɔnɔ 1 million da bɛ dɔ ta kɔnɔ 1,5 million bɛ sɔrɔ da ta kɔnɔ. Boubacar n'a fɔra ko baara tɛ baara man dɔgɔ koyi nin bɛ logo feere nin bɛ jɛgɛ wusu feere nin da ye groupe ni fɛnw ye n'a fɔra olu ka damakɛnya a bɛ ɲɛ a bɛ gɛlɛya. Bon o tɛ kelen ya a filanan Boubacar le problème même ça vient des commerçants a fɔ ko munna. E ye 1 million tigi ye ni tɔgɔ sɛbɛn ni fɛnw nana nin da ye jɛgɛ wusu nin da ye fɛn ye n'o ko k'ale yɛrɛ ta ye 1 million kun. I y'a dɔn mana y'i fa dɛ. Bon Boubacar pour que k'o bɛɛ de dabila. O bɛɛ tɛ taa tilelenya kɔ o. Merci. Malifin ka tile. Bon maaw ti tile o. N'o tɛ n'i ye nin wari sugu minɛ ka bila i kunna a bɛ tila ka tiɲɛ tugun. An minnu bɛ n'an ye coxeur ye n'an bɛna an ka fɛnw ɲini magasin daw la. An ka fɛnw feere magasin da la an fana bɛna an tɔgɔ sɛbɛn ko magasin tun b'an bolo. Mais magasin sɛbɛn kan ka y'i bolo dɛ. Non bon i bɛna ye o. Ayiwa. Bon nin bɛɛ bɛ min nɔfɛ b'a dɔn fɛn kelen ɲininka ko mun Boubacar mettre de l'ordre ka Sugunikura dilan k'a ci k'a dilan k'a ɲɛ ka bɔlɔn fɛrɛ ka magasin numéroté k'a dɔn nin de bɛ yan nin de bɛ yan san 1000 a bɛ dɔn. Tout le problème c'est là. Bamakɔ suguba b'o problème kelen na sugu jumɛn b'an ka jamana kɔnɔ min tɛ nin problème na. A bɛɛ de ye kelen. Baara bɛ Maju bolo dɛ. Ayiwa. Maju il a du pain sur la planche hein. Ninnu bɛɛ de ye problème ye. Non n'i ma tiɲɛ fɔ jamana kɔnɔ solution t'a la o. A ma nɔgɔ dɛ. 1 million bɛ ne ka magasin kɔnɔ e bɛ n'i sigi ne de ka da la ka tiga feere e ko e fana ko magasin b'e bolo. O ye namara de ye o ma ɲi dɛ. Maliyɛn t'a la ten namara. C'est à tous les niveaux. O ka sabali. C'est à tous les niveaux. N'i y'a wari fara ɲɔgɔn kan a t'i nafa. Jango a k'o don tɛmɛ dɔrɔn anw bɛ nafa ɲini yan ko don dɛmɛ de don. Naam. Min ye commission ye ko ala commission in hakilina a ta la min ye kununko tarata ye a ka baaraw nun ka se ka don ka bɛn bi araba ma n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ caman kɔni sabatilen don min ye Bamakɔ sugu olu faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ
Mali o ɲɛmaa de Abdoulaye Cissé ye Cissé kɛ n'o ye fulakɛ ye CNT o membre fana don a kɔni bɛna fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa maa minnu bɛ yen n'u bolominɛw kɔni ka sara la tasuma fɛ Sugunikura kɔnɔna na u bɛ se ka dɔɔnin sɔrɔ ka bila u dufa kɔnɔ cogo min na wa a y'a jira fana k'a fɔ wulikajɔ sabatilen kɔ gouvernement ka taa se maa ŋaniya ɲumantigi caman ma caman ye dɛmɛ kɛ mais o ko ten dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca bon n'i y'a lajɛ fana min ye Sumanjala ye o bɔrɔ santilo o 200 o sera ka fara ɲɔgɔn kan ka taa se min ye sukaro ye ka taa se min ye malo fo ka taa se o n'a ɲɔgɔn wɛrɛw ma tulubidɔnw ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ɔ nin de bɛna tila ani min ye gouvernement yɛrɛ fana ye maa wɛrɛw n'o ye maa ŋaniya ɲumantigiw olu ye enveloppe di hali n'u ma dafɔ gouvernement yɛrɛ fana ye bolo bila i dufa la ka min ye enveloppe fana ye k'o di hali ni o fana d'a ma fɔ ni bɛɛ lajɛlen de bɛna fara ɲɔgɔn kan a kan ka tila cogo min na bɛɛ lajɛlen k'i ka hakɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ bi ma kɛ maa kan wa min ye nin ko in ye a ko ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na waasa tilali kɔfɛ maa ka ni fosi k'i jɔ kɛrɛfɛ k'a fɔ jɔn ko ala binkɛla ne kan walima ni hakɛ in ka kan ma o sɔrɔ nin ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ info matin kɔnɔ sababalo a ka fasili voilà ne ka guabi e cogo di Sugunikura la depuis quand voilà e ka essence bouteille jumɛn sigi fa jumɛn je vais te surprendre wallahi ne kun ye gua jɔ Sugunikura la a ye o gua jɔ ne fɛ wa o kɛra mɛnɔ ne ma taa o o y'a sɔrɔ waati a tɔgɔ di frigo ventilateur kun bɛ bɔ Dakar o bɛ marché ne kun y'o concert ye n ka cɛkɔrɔba Madi a ye 12 di yan k'o bɛ n dɛmɛ yan ne taara yɔrɔ koli Sugunikura la ka ciment k'a la nka ne a ye boxeur ka di ne na ne sigilen ye o place bɛ yen o n tɛna taa n da yen tɔgɔ tɛ sɛbɛn n'o tɛ a bi y'u feere la Wagi Sila kun bɛ yɔrɔ min Sugunikura u k'a fɔ Wagi Sila kɛrɛfɛ kun bɛ yen kɔni b'a la i bɛ fɛ ka bon non e yɛrɛ ma bɔ ka kuma fɔ sisan justement kana dɔ dun yɔrɔ foyi ɲini fɛn in kɔnɔ c'est pour te dire que il y a toutes les possibilités de voler i ka kuma in ye tiɲɛ sa merci tiɲɛ don nka ni commission de ma i jɔ i jɔyɔrɔ la a ko bɛɛ kɛ jigi waro ye bon Sugunikura mɔgɔw fana ɲɛma u bɛ ɲɔgɔn dɔn siga tɛ kuma in na u bɛ ɲɔgɔn dɔn awɔ il faudra pas que dɔ fana k'i profiter muso tun bɛ namasa fɛ nin yɔrɔ la ne den tun bɛ fɛn ni bonbonni feere nin yɔrɔ la k'i b'o dɔn a la dɛ il faut que ça soit clair an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn cɛ i to an ka fiɲɛ dɔ sama fɔlɔ o bɛɛ bɛn su min ka yɛlɛ maa kunkolo non ne ko bɛ la cogo bɛɛ di Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma annonceur Bouakari Sidiki i k'a dɔn sɛbɛnkura in nin gana don a bolo ko 700 siɲɛ 20 ani siɲɛ 3 an bɛna taa sa nɔgɔ nin ye an b'i ka sɛbɛn ye Bouakari Sidiki a ko an ka taa Bamakɔ camancɛ la dɛ min ye suguba ye Bamakɔ suguba yɔrɔ min n'u k'a ma ko place kɔrɔ Bouakari Sidiki k'a dɔn place kɔrɔ ale ni artisanat man jan Bouakari Sidiki yen kɔni kɛ n bɛ birisa ɲagami ye dɔ bɛ taa kɔfɛ dɔ bɛ na ɲɛfɛ Bouakari Sidiki bɔn sen kan munna y'i sen da n ka minɛnw kan wotorotigi e m'a dɔn e ye ne mago sa Bouakari Sidiki k'a dɔn i bi tile ti foyi mɛn nin kɔ sɛbɛnnikɛla ko ma nɔgɔ Bouakari Sidiki i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn place kɔrɔ Bamakɔ yan n'a fɔra bɛɛ lajɛlen b'a dɔn janko maa minnu bɛ artisanat lamini in kɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn wuluwulu sɛbɛkɔrɔ sɔsɔlen bɛ a kasa tɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn k'i bɔ yen ɲamaw donnen tɛ ɲɔgɔn kan Bouakari Sidiki min yɛrɛ ka jugu o bɛɛ ye jagokɛlaw i k'a dɔn ani sani feere kɛbaw bɛɛ lajɛlen ɲaaminen bɛ ɲɔgɔn na Bouakari Sidiki i k'a dɔn yɔrɔ dɔw fɛ gravier cɛnjɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn olu tundunnen don ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la sabula waati la a fɔra k'a bɛna dilanni ma bɔ Bouakari Sidiki i k'a dɔn o minɛnw fana tunun de ye maa t'o fana lajɛ Bouakari Sidiki k'a dɔn woni misɛnnin minnu bɛ yen Bouakari Sidiki mototigi pusipusitigini Bouakari Sidiki k'a dɔn senama bɛɛ lajɛlen ko i ka tɛmɛ o kan i tɛmɛ dɔ i bɛ se k'i pan ten cala ye ka t'i suru dɔ kan Bouakari Sidiki a ko yen dali kɔni ye mataba de ye yen dali kɔni ye gɛlɛya da ye jagokɛla yɛrɛ minnu bɛ yen yen kɔni kɛra u bolo laada ye an bɛ taa feere kɛ nka dɔw yɛrɛ bɛ taa kabini sɔgɔmada fo k'a fɔ u taara so maa t'u ɲininka ko mun b'i kun sabula sanni kɛbaw Bouakari Sidiki maa caman
zaliyara ni ka tɛmɛ yɔrɔ in fɛ ala ni yɔrɔ in goro jugu a bɛ to nin jugu in la wa wasiriki sɛbɛnnikɛla ko a ko ni wuli ka jɔ ma bolo da min ye nin yɔrɔ ninnu ye adamaden bɛ ɲɔgɔn ka fɔ yɔrɔ min sanni feere ani adamaden bi caya yɔrɔ min kosɛbɛ a banako de fanga ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan wasiriki mɔgɔ yɛrɛ ta kun ye dahirimɛ ɲini min ye e k'o tiɲɛ dɛsɛ de sabula i k'a dɔn maa yɛrɛ tɛ t'u ɲininka bilen mun b'u kun n'o tɛ n'i tɛmɛn'o yɔrɔ la kɔnta bɛ ayiwa misiriba galaka da fɛ banfilatigi a tɛ banfila min ye ayiwa Musa Tarawele banfila kɔnta bɛ yen ale b'o feere a original kɔni Bɔkasiriki nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen donnen don ɲɔgɔn na a ko ni kɔni ye ɲama yɛrɛ o yɛrɛ bɛ ko in nege bɔ maa na Bɔkasiriki k'a dɔn sotaramaw olu kɔni a mana tigɛ Dawuda da la anw na tɛmɛ o Bɔkasiriki k'a dɔn olu b'u kari ten ka don dibi la sɛbɛnnikɛla ko Bamakɔ ma ɲɛnabɔ Bɔkasiriki yɔrɔ min kofɔlen filɛ nin ye ka munumunu ka taa fo suguba camancɛ la ka munumunu Bɔkasiriki ni ala kɔni y'i ci waati dɔ bɛ yen k'a fɔ i taara bin ayiwa o camancɛ la yen Bɔkasiriki yanni k'i yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ yen a bɛ kɛ n'a fɔ i k'i ka bolimafɛn ta k'a da i kun k'i yɛrɛ ɲini nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ annonceur kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tuma l'annonceur an bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'informateur kunnafonitigi sɛbɛn fɔra ye nin y'a boli ko 800 ni 8 ye u ye dɔ kɛ maa min ka fasiri ye nin ye o de ye Jakarija Esa nɔgɔ ye Jakarija ko min ye anw ka dolancilaw n'o ye farikolo ɲɛnajɛ jɛrɛjɛkuluba min sigi bɛ a cɔ la faso Maliba kɔnɔ an k'a ma ko Fédération Malienne de Football i b'a ye k'a fɔ kɔsada ninnu na kunnafoni laban minnu bɔla ka bin o de ye birokɔrɔ maa bɛɛ lajɛlen kɔni olu ye wala sɛbɛn n'o de u bɛɛ lajɛlen démissionné na o démissionné kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Fédération Internationale de Football ye n'an k'a ma ko FIFA olu ye lettre kɛ ka ɲɛsin FEMA foot a ɲɛmaya bulon ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ birokɔrɔ maa bɛɛ lajɛlen taara secrétaire général min bɛ ale de kɔni kɛn bɛ k'i wakili don baara minnu bɛ k'o latɛmɛ yanni birokɔrɔ sigili cɛ wa a jirala fana k'a fɔ min ye birokɔrɔ ye o kɔni na sigi sen kan ka bɛn avril kalo tile 16 nata ma san 2026 n'i ye kɔrɔfɔ ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye FIFA ye ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ FEMA foot a ka ɲɛnamayali la faso Maliba kɔnɔna na wa u ka wuli ka jɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye farikolo ɲɛnajɛ a jo sariya sɛbɛnw an k'a ma ko statut règlement olu siraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lataama cogo min na wa kɛn bɛ k'i ɲɛ gɛnɛ bɔ waasa min ye nin kalata in ye a ka dɔdɔlima FEMA foot nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnyana maa min bɛ yen n'ale yɛrɛ kɔni bɛ nin wakili don nin foroba lajɛrɛ in a biro kura sugandi la n'o de ye Sidi Bekayi Magasa ye ale de ye l'actuel secrétaire général ye FEMA foot kɔnɔna na ale de kɔni bɛ na kalafiliw n'o ye kalata ye k'o labɛn biro kura a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na teliya la nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye appel à candidature ye o baaraw bɛɛ lajɛlen na boloda mars kalo o tile 17 san 2026 dossier dépôt des dossiers de candidature o bɛ déposer FEMA foot secrétariat la n'o fana bɔla yen min ye mars kalo tile 20 e ko dépôt des dossiers. Le combien? Oui, le 17 mars 2026. Dɔɔnin b'o cɛ. C'est-à-dire que u kana nin ko in gɛlɛya quoi. A tɛmɛ o. Mali ballonda de don. Bɔkasiriki que Mali ballonda ka di bɛɛ ye. Kumaw cayalen bɛɛ. Proposition cayalen bɛɛ. U ka nin bɛɛ dabila u ka jɛ. Maa ma min Mali ballonda fɛ. An bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan. K'an wakiliw kɛ maa kelen. Jɔnni? Kɔlɔ. Wallahi Bukari Sidibe Bɔkasiriki ballontanna kɔrɔ wo dɔw b'a fɔ Seydou Blé wo dɔw b'a fɔ karisa wo Seydou Blé ye ballontanna kɔrɔ ye mais est ce que n ye ballontanna kɔrɔ ye n bɛ ballontan dɔn n bɛ se ballontan na a bɛ se ka don bureau kɔnɔ a bɛ se ka don bureau kɔnɔ minnu delila ka ɲɛmaaya kɛ jamana in kɔnɔ Bɔkasiriki n'u b'a ɲɛdɔn n'u tɛ wari ɲini a na u tɛ sanu ɲini a na Bɔkasiriki fo ballontan ka d'an ye kɔlɔn b'o la dɛ bɛɛ ka bɛn a kan u kana candidat ko yɛrɛ kɛ bɛɛ ka tous les acteurs bɛɛ k'a fɔ bon kɔlɔn on t'impose an ka kɛ président ye mais c'est tout on va demander des comptes c'est tout u bɛna mun kɛlɛ wɛrɛ wula an bɛna ballon min ye marisi kalo halisa an bɛ segin a kan marisi kalo tile 17 o de maa o maa bɛ yen n'i bɛ fɛ k'i kan bɔ n'i bɛ fɛ ka ye bureau kura kɔnɔ i bɛ t'i ka dossier ni ka taa olu bila FEMA foot o ja b'a la secrétaire général la n'o bɔra yen min ye marisi kalo tile 22 ye san 2026 o min ye ɲɛfɔli o bɛna kɛ dossier minnu bila la a ko tibitabɔ majɛ bɛ fa minnu fɛ o bɛɛ lajɛlen ka se ka koron ka bɛn marisi kalo tile 25 ani 27 ma n'o fana banna i b'a ye fana k'a fɔ mars kalo tile 29 n'o ye appeliw ye
mais ka sanga ni avril kalo o tile gale i b'a ye k'a fɔ min ye décision finale dɔ kɔni bɛna ta commission fɛ min bɛ kɛ sabu ye maa minnu bɛ yen n'olu ka dossier de candidature n'o kɔni validé la sɔnkɛla ma jɛnkɛna ma a bɛ jira o la k'a fɔ jɔn ko ala e bɛ se k'i kanbɔ e bɛ se ka ye ni kalataw baaraw boloda la e bɛ se k'i kanabɔ bureau kura sigili ka ye o cɛdenw fɛ n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ baara laban yɛrɛ o bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ ka bɛn ni avril kalo o tile 16 ye san 2026 min ye kɔrɔfɔ yɛrɛ ye o de ye assemblée n'o ye foroba lajɛrɛ in ye bureau kura sigi o baaraw bɛɛ lajɛlen na timɛ ka bɛn o waati kofɔlen in fana ma avril kalo tile 19 san 2026 min ye bureau kura ye a na sigi waasa min ye fédération ye ale ka se k'a ka baara kuraw ni ka se ka o bolo da nin ye ŋun ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ l'informateur kɔnɔ Jakarija sa nɔgɔ a ka fasiri don basiki waati n'a ka waati ma se an bɛ sunkalo la bi ta an b'a bila yan min ye ni ala de kɛra sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ ka sankɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali min ye Sylvie Varta ale kumana k'an jaw ta Ahmed Jakite fiɲɛ tulukala tun b'ale bolo an ka kuma bila ayiwa wasalamu